Amba ni sɔgɔma nun togo an bɛna sisan ta don forobamugu la bi kutuba an bɛna a daminɛ ni barosɛn minnu ye an bɛna olu de ɲɛfɔ maaw ɲɛna ɲɛ bilasira la kɛrɛnkɛrɛnyana nun togo a bɛna hakilina di fɛn fɔlɔ min kan o lakanabaliya min n'o ɲɛɲɛnen bɛ anw fɛ yan lakana min n'a taara fo ka taa se polisiw ka mɔgɔ min bɛ yen n'u ye pitinin dɔ kɔni bɔ faga n ka fɔ ten Lafiyabugu an ka ko an yɛrɛ ka commune kɔnɔna na yen donc nun togo bɛna da don o bɛɛ ye lakanabaliya ta fanfɛla dun de a bɛna da don ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa se fo min y'a essayer ka an ka jamana ɲɛma k'ale ka adamadenya ko fɛnkɛ n'o pitinin n'ale fana sara nun togo bɛna hakilina di olu kan lakana kɔnɔna na n'o tɛmɛna ka bɔ yen nun togo a bɛna hakilina di plan d'action gouvernemental min ni u ye o baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana la bonne gouvernance ka taa bila assise nationale la nun togo a bɛna hakilina don olu kan n'o bɔra yen sa k'o togo la Choguel Ogala Mayiga bi sɔgɔmada in na ɲa dɔ labɛnw bɛɛ sabatilen don ale ni CNT conseil olu bɛna taa don forobamugu la a bɛna a ka plan d'action général a bɛna o da yen nun togo bɛna hakilina don o fana kan n'Ala sɔnna ka taa bila fo général Musa Jawara ale ka minɛliw kɔnɔna na nun togo bɛna a da don ninnu bɛɛ lajɛlen na ni Ala ka jɛ inshallah o kɔnna ani ancien an y'a ye k'a fɔ ni tile fila in na kumaw cayalen don kosɛbɛ maa caman jatigɛlen don dɔw ye ancien dignitaires ye olu fana kelen bɛ ka tugu fara ɲɔgɔn kan ayiwa k'olu b'a fɛ ka transition soutenir nka transition ko tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Choguel ko de don donc maintenant olu minnu farala ɲɔgɔn kan nin ye n'olu ye minnu ye parti minnu cɛra kan i bɛ ka dɛmɛ ka jamana halaki ka jamana dafiri ka jamana milliardaires caya ka avion carton san ka mobili moto carton san société san 40 la o maa kelen ninnu de filaralen filɛ ɲɔgɔn kan nin ye k'olu b'a fɛ ka transition sɔrɔ an ko malidenw ko k'u sen bɔ a la ten sa et puis i b'a dɔn mɔgɔ kelen dɔrɔn de b'u jɛ mɔgɔ kelen pe i bɛ ka dɔrɔn de b'u jɛ sisan ok d'accord jamana in ka di ko ale de b'u sise sinon a bɛɛ bɛ yen a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ala donc k'i fo k'i barika da aw diyara n ye insécurité ko la n'an ye jateminɛ kɛ tile fila in na donc yɔrɔ in man di kosɛbɛ aussi an b'a daminɛ successivement min kɛra semaine kɔnɔna na ka dugawu kɛ maaw ma taɲana ko la maaw ma banana k'a daminɛ Segu mara la donc n'an y'a jateminɛ k'a fɔ embuscade dɔ kɛra an ka faamaw na a bɛ fɔ axe min ma Masina ani Jafarabe ma sɔrɔdasi kelen sara kɔnɔna na bandi min ye sira daw ɲɛ o sera ka dankari an ka armée sera ka mɔgɔ 4 faga o la donc n'i ye jateminɛ kɛ n ka kɔma in kɛra gɛlɛyaba de kɛra n ka donc terroriste ni o ni ɲɔgɔn cɛ donc o gɛlɛya in ka donc o nana ka hakilina dɔw di k'a fɔ yɔrɔ in ka donc n'i ye jateminɛ kɛ hali bi n ka taa yɔrɔ min bɛ bolo la gɛlɛya caman bɛ Masina fanfɛ yɔrɔ in na k'a lase Segu mara in yɔrɔ la jateminɛ kɛra k'a fɔ Bamako aussi i da donna min na n'o ye mankan min kɛra tile fila in na commune n'an b'a fɔ a ma ko commune 4 kɔnɔna na denmisɛnninw tun b'u ka gɛrɛn na o sigilen an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ polisiw ye mobiliw gɛn mobili min gɛn na n ka donc chauffeur kɛ tatɔ la n ka donc a ye maa dɔw bɔ n ka taa k'o bin musomanin dɔw b'a la yɛrɛ n ka to kɔ kari la donc o kɔnɔna na cɛmanin wulila ka jɔ k'a fɔ n ka taa ko mobili in ti ta ka bɔ yen n ka donc chauffeur kɛ o y'o bila n ka taa o bolila o kɔnɔna na gɛlɛya kɛra k'a fɔ min bɛ sigilen bɛ gɛrɛn na olu wulila ka na ko fɔ constat ka kɛ polisiw kɔnɔna na o ma fila kɛ o ye mugu ci n ka donc cɛmanin kelen na a dalen a disi la ka tila ka taa mugu ci a la n ka donc ko mɔgɔ faga nege b'olu la donc mankan wulila ka jɔ Bamako mara bɛɛ lajɛlen na parce que an ko an bɛ marifa min di polisiw ma a ma dabɔ olu ka taa mɔgɔ faga a fɔra ko ka taa terroriste ni bandiw de faga kosɛbɛ donc an ti jɛn n'a ye bi an ti jɛn n'a ye sen n'i ye mɔgɔ faga normalement i kan ka faga donc o kuma wulila ka jɔ musalakan t'o la
hakilina t'o la donc an ko il nous faut parce que Ibrahim Boubacar Keita boîte de la mɔgɔ bɛ faga foyi tɛ bɔ a la polisiw bɛ mɔgɔ faga foyi tɛ bɔ a la gendarmew bɛ mɔgɔ faga foyi tɛ bɔ a la an ko on mettra fin à ça république in kɔnɔna na parce que ce n'est pas une république bananière k'a fɔ min ka di min ye ko bɛ taa kɛ ko parce que ko marifa b'i bolo or na donc jamana bɛ kɛ sariya bolo de kan an kɛ bagan jamana na ko min ka di min ye ko b'a kɛ donc ko min kɛra nka donc wuli ka jɔ kɛra o de la donc an bɛ foli lase Touré ma a y'o bɛɛ minɛ k'o kari kaso la communicateur Idrissa Touré tous ceux qui ont tué les 6 personnes mandat dara u kan ka to bɛ prison centrale kɔnɔ o k'a dɔn ko Ala tɔgɔ de masa ye et que l'impunité dans ce pays a tɛ ɲɛ a se ka ɲɛ o de bɛ jamana ci aw tɛ se k'i ka mɔgɔ sécuriser tellement donc vous avez la gâchette facile aw tɛgɛ dalen bɛ ka tɛ marifa la a b'a ci vous ne regrettez pas joli kɛra dɔw b'a essayer k'u b'o kɛ tugu bari an y'a ye k'a fɔ policiers ka communiqué la u ye a tɛ marché et syndicat moi j'étais très déçu syndicat de policiers ni ɲɔgɔn ko kɛra u bɛ bɔ mais ni sɛnɛ ma bɔ k'a ma condamné aw bɛ fɛ ko mɔgɔ k'aw bonya ni kan cogo di k'u ka ɲɛmaa yɛrɛ polisi danbetigi ni hɔrɔn ni halalaw b'a kɔnɔ polisi halalaw bɛ yen polisi danbetigiw bɛ yen kosɛbɛ ka foli b'o ye kosɛbɛ an b'o fɔ parce que i b'a sɔrɔ tiga toli kelen i da falen tiga la i b'a a b'a bɛɛ tiɲɛ marabali dɔw ma donc o danbetan dɔw bɛ yen o bɛ na o bɛ n ka armée tɔgɔ tiɲɛ donc c'est pour cela il est important ni den siya ninnu ka sama ka bɔ armée kɔnɔ pour que armée k'a tɔgɔ sɔrɔ et puis polisi dɔ de fana den don donc y'a ye mais i bɛ se ka nin faamuya i yɛrɛ den polisi den polisi dɔ de den don awɔ donc o t'o ye n ka ka marifa ci yɛrɛ la wa non mais c'est pas donc n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna de la donc depuis le mercredi 28 donc wulafɛla nana donc mandaw daraw kan o taara prison centrale kɔnɔna na donc Ablaye Kante Ablaye Mata Keyita ka saya in kɔnɔna na a balimamuso min b'a kɔnɔ o se min kɔ kari la an ye information min sara ko dennin tilala ka sa aussi Allahu akbar Allah dennin sara tuguni donc ça veut dire du in kɔnɔ su 2 de bɔra par la barbarie et par la malhonnêteté et l'inconscience de certains. Donc, on avait dugawu kɛ parce que ko min yɛrɛ taara su ta n ka donc n'o kɛra protection muso ye a ko k'ale tɛ se ka faamuya ko adamaden bɛ se ka nin kɛ mɔgɔ la i mɔgɔ nifin ɲɔgɔn na ko ni dɔrɔgu t'i kɔnɔ ma ni kunkolo dafalen don donc il y a des choses nous condamnons avec fermeté ni t'a daminɛ nka ni hakili b'a la don dɔ a delila ka kɛ Bamako yan ko gendarme ye dɔw gɛn o tun ye Jelibugu ka ye mobili b'a bolo a siranna cɛnin siranna o ye mugu ci a la kosɛbɛ ya kile bana matna sa fila i bɛ ka waati la nka kuma ma taa yɔrɔ si hali bi n ka donc o y'o dossier kɛ n ka jakuma bɔ yen an y'a ye aussi a ka ɲi cɛnin y'a ka moto pan polisikɛ bɔra dulɔ min yɔrɔ la n ka donc a ye cɛ ye n ka y'a ka moto pan a ye mugu ci a la i b'a sɔrɔ a y'a hakilila ko kungo sogo don a ko falen dulɔ la n ka donc a ye mugu ci a la fɛn kujanw bɛ ka tɛmɛ a ɲɛkɔrɔ a y'a adamadenya fɛn kujan la tɛmɛna a ye mugu ci a la donc o polisikɛ in ka donc o dossier bɛ yen an y'a ye aussi nka donc événement nin na nka donc an y'a ye Sikaso militaire ma hésité forçatu de ma militaire jumɛn nka o mugu ci mɔgɔw la o kɛra an y'a ye aussi les 10 les 11 à Bamako ici o ye mɔgɔ faga cogo min y'o ja bɔlɔn kɔnɔ ani misiri kɔnɔ ça ne peut pas continuer dans une république comme ça. Donc il y a des choses nous condamnons avec fermeté. Ni moi hakila ngata donc c'est pas leur problème parce que masika douda. Donc à c'est bien. Parce que mito la république c'est la république. Donc c'est pour cela on a parti et mis union pour la sauvegarde de la république. Faisons mettre la république ka hakina nous nous défendons ça. Bien profiter ka saran fuma donc on va tenir ça. Kene sera que ka folifier aussi. Dinanguru ka okute ni Amadou Goro. Amadou Goro ko Dinanguru ka ko ye Goro shekele ko muso dɔw kɔni bɔra olu taara olu sera ka Dinanguru bila wakɛ min kun buga kan ka bɔ mɔgɔ 20 ni kɔ de kun don mais tan ni kɔ taara da dɔ mɔgɔ 8 ɲɔgɔn k'olu seginna ko o kɔni u bɛ degun kɔnɔna na ye n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na ka Amadou Goro fo k'a barika da o waati kelen kɔnɔna na note de service dɔ bɔra ko polisiw ɲɛmaaw ye note de service dɔ bɔ mais note de service o bɛ ɲina min kɔ depuis Amadou Toumani Touré ka waati la note de service tun bɛ yen k'a fɔ ko mɔgɔ man kan ka boli mɔgɔ nɔfɛ ko polisi man kan ka boli mɔgɔ nɔfɛ
o te bolila mɔgɔ nɔfɛ dɛ wari ko don parce que n'o y'i minɛ i demande à manger la o de b'u bila la et donc a fɔra aussi désormais ni polisi ninnu ka donc hakilinaw min kɛra n ka donc depuis 2012 n ka donc baara kɛlen dɔ tun ka ban avant ça n ka k'a fɔ ko poursuite ka dabila mais poursuite jusqu'à présent i bɛ polisiw ye n ka mais min ye mɔgɔ tɔɔrɔ Bamako an ko zonw bɛ mɔgɔw faga délinquants bɛ bitigi kari suguba kɔnɔ an y'a ye banquiw cira polisiw bɛ yen polisiw ma deli ka boli ka tugu olu nɔfɛ i bɛ mɔgɔ faga polisiw bɛ wele sufɛ k'u ka na o b'a fɔ essence tɛ mobili kɔnɔ an y'a ye pharmacie cira yen cɛ tora pharmacie kɔnɔ ka ta ka weleli kɛ combien de minutes quartier kɔnɔ ka ta donc marifaw bɛ cira o ni polisiso man jan polisiw ma sɔn ka na i bɛ attaquer i bɛ weleli kɛ u ka numéro in kɔnɔ o tɛ taa i se mais n'o ye mobili kuntan ye CRJ ye o bɛ wuli ka boli o nɔfɛ mais CRJ yɛrɛ tila bɛɛ ye polisiw ni gendarmes olu yɛrɛ de ka mobili fini donnaw de ka ca CRJ u ka fɛɛrɛ k'o la fɔlɔ bani parce que aw yɛrɛ ka mobili tɛ dédouané a tɛ dédouané CRJ de b'a bɛɛ la fo bɛ drapeau k'a la donc avantage de dilen ba o ma armée kɔnɔna na ni polisi kɔnɔna na pour que aw ka mobili ka se ka dédouané remise kɛlen b'aw ye a dɔw bɛ bere yɛrɛ ta k'o da sanfɛ donc ça ne peut pas continuer nin tɛ jamana jɔ a tɛ se ka ɲɛ il nous faut un homme capable de prendre ce pays là pour ka se ka ordre don jamana kɔnɔna na parce que jamana tɛ se ka marché ko min ka di min ye k'a b'a kɛ parce que ko n bɛ finitigɛ la n tɛ finitigɛ la loi ye bɛɛ de ta ye donc poursuite ko nin daminɛna ce qui est décevant an ko ni attaque kɛra an tɛ o ye terrasse attaque kɛra min y'a kɛ a tununna an ma ye a ko caméraw b'aw bolo Bamako yɔrɔ min ministère de la sécurité barangata donc soba dɔw sigilen mais o bɛɛ la attaque bɛ kɛ n ka taa ti ye o waati nin kɔnɔna na an wulila ka mankan ci o ye mobiliw bɔ ka taa jɔ n ka taa donc carrefour la hali o yɛrɛ la barakɛli bɛ kɛ mɔgɔ o ti ye o tɛ se ka n ka dɔn k'a fɔ n ka taa ko ye poursuite kɛ n ka taa ko dɔ ye n ka taa dɔn ko kɛ k'a minɛ n ka taa dɔn an ma deli k'a ye donc les demandons au travail au sérieux ni jamana marifa dira ma jamana confiance dira ma jamana ko dɔw dira ma il faut que vous relevez les défis et que les Maliens soient fiers. mais o tɛ fɛɛrɛ kɛ recrutement ninnu na parce que n'i bɛ fɛn fɛn la nin ye polisi la nin ye a bɛɛ ye faama ninnu den de ye bon faama ninnu den fana u tɛ taa examen kɛ fantankɛnin den min bɛ taa examen kɛ n'o bɛ passer u bɛ taa ka t'u denw ta k'u sɔrɔ olu de place la donc maintenant o denkolo lamɔbali ninnu caman de fana bɛ bɔ i m'a ye petini fila taara sonyali kɛ ACI 2000 an yɛrɛ ka yɔrɔ kɛrɛfɛla la o taara sonyali kɛ non mais a ka bon hakili ma quoi ko sergent stagiaire polisi zone moto polisi de awɔ kelen kuma la o polisi de a visage découvert u nana ka moto jɔ tout bonnement ka mɔgɔw k'u kɔfilɛ caméra bɛ k'u lajɛ polisi kelen b'a la ka yɔrɔ bɛɛ lajɛ dɔrɔn kelen tɛna ka jigin ten kɔrɔ ka taa don min tun bɛ kɔfɛla la awɔ o taara moto kan kari sɔgɔn na ka bɔ n'a ye dɔrɔn an y'a ye ka pousse ka na di a terikɛ ma den awɔ ka sɔrɔ ka taa polisi kelen b'a la u minɛna o don bɛɛ parce que caméra yɛrɛ fan bɛɛ fɛ u ɲɛ u kun bɛ ye yɛrɛ nin tɛ maloya ye gɛlɛya kɛra aussi ka donc depuis nin waati in kɛra tile fila na ka donc an bɛ tasi bila kɛ k'a lase polisi fila min aussi o faga la awɔ an bɛ ala ka hinɛ u la n'i ye jateminɛ kɛ mercredi don dɔ wɛrɛ kɛra ka donc a gɛlɛyara kosɛbɛ o kɛra yɔrɔ jumɛn Nara 21h tuma maa dɔw nana mɔgɔ dɔw nana kuluba a bɛ fɔ min ma f'a ka chambre kɔnɔ Nara kuluba n ka taa n'o b'a fɔ ko château awɔ Shazan in ni a bɛ fɔ ma ko Shazan Mamadu Kante o y'a ka marifa de minɛ a la ka siri ka ka pistolet kɛ n ka taa donc ka marifa ci a la a yɛrɛ ka marifa o tun bɛ fɛnkɛ de ɲini na o ma se k'o sɔrɔ marifaba in donc o ye nin kari mais n'i ye jateminɛ k'o Nara kelen na i bɔra kalama aussi tile fila na ka taa donc min kɛra Nara polisikɛ dɔ bɛ seli la o nana ka mugu ci ale yɛrɛ la donc an k'a lamɛn min kɛra Nara fan fɛ n'an bɛ se ka hakilina dɔ sɔrɔ an ka taa kɛra cogo min ni dɔ bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye an b'o tigi lamɛn n'a pɛrɛlen don a kan. an b'o fɔ ka wuli an ye info bila sɔgɔmada in na kibaruya dɔ bɛ Nara kɔnɔ min n'o fana man di kelen kɛra n'o ye polisikɛ min n'o ntanyana ni maa dɔ taara kɔnɔ fara ni muru ye sergent Abubakar Kulubali an ma tila o ka sanga bonda kasi la fɔlɔ min ye sɔrɔ n'o bɛnna araba
je kalo kile mɔgɔni segi sanba fila ni mɔgɔni kelen nɛgɛ kaɲɛ mɔgɔni kelen nɛgɛ kaɲɛ mɔgɔni fila waati ko maa dɔ fana taara don polisi wɛrɛ kan polisi min bɛ yen n'an ma wele ko sergent Mamadu Kante ka taa don a ka fɔ a ka so kɔnɔ ka marifa ci a kunkolo la ka tila ka o marifa n'o chargeur k'o da min ye polisikɛ in bolo la yen n'o ye sergent Mamadu Kante o y'a marifa ci a kunkolo la waati min na o ni diɲɛ to o kɛra sɔrɔ o sɔgɔmada in na o kibaruyaw an wulila n'o kibaruyaw ye min kɛlen bɛ k'an bɛɛ lajɛlen dusukun kankami wa tila k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin ko in ɲɛ ka ɲini a la wuli ka jɔ ka kɛ n'o tɛ a dama tɛmɛna sa dɛ nin min dayɛlɛ filɛ nin ye suro n tɛ kɔrɔlen ta tɛ nin ye nin kɛra suro de araba juillet kalo tile 28 san 2021 polisi wɛrɛ de falen filɛ nin nara kuluba château kɛrɛfɛ a tɔgɔ ko sergent Mamadu Kante o sɔgɔmada in na bi alamisa su yɛrɛ kan ka taa Bamakɔ n tɛ nara ma cogoya duman ye fiyewu ale kɔni da ko taara don a kan k'a to a ka so kɔnɔ ka marifa pistolet fitinin min b'a yɛrɛ bolo k'o kɛ k'o ci a kunkolo la ka tila ka taa kɛrɛfɛ ko a bɛ n'a fɔ a tigilamɔgɔ kuma la ka marifa kumaba de ɲini n'o ye BM ye o m'o sɔrɔ sabula ko kamalen min ni a fɔlen filɛ nin n'an dɛnna a taatɔ kun ye marifa bila commissariat la o de kibaruya bɛ bi alamisa juillet kalo tile 29 san 2021 min seereyaw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra an ye polisilakaw yɛrɛ fɛ an ka dugawu nin kɛra nara ala ka hinɛ la ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na ala ka hinɛ o la ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ko in ma ɲi kosɛbɛ nka o ye nara mara in ka ko min kɛra o y'a sɔrɔ ni hakili b'a la ka taa polisi kelen fagala an bɛ dugawu kɛ ka taa minnu polisi ko ni civil ko tɛ o k'a faamuya ka taa surtout les policiers sont des civils donc o kɔnɔna na baara o baara kan ka kɛ an kan k'o protéger an man kan k'o faga kosɛbɛ kosɛbɛ nin ye min kɛra a ma ɲɛ protestons contre ça parce que o kan ka na parce que o k'a ko ɲɛɲini quoi polisiw ye ka taa donc normalement n'i y'o ka hakilinaw ta o de kan k'an lakana an kana kosɛbɛ kosɛbɛ baara in man kan ka kɛ an man kan k'olu janfa a tɔgɔ man di tile 2 in an ka taa nara polisi 2 de fagala kelen bɛ seli la an ka taa donc o taara o faga kelen ka donc a tora seli la ka mugu ci a la kelen ka taa sɔrɔ fo a ka so kɔnɔna na k'a faga nara tɔgɔ man di dɛ a man di nara tɔgɔ man di donc o dun ka sɔrɔ aussi frontière la donc an ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ aussi nka filanan na ka donc fɛn wɛrɛ kɛra tuguni an ka soldat de première classe Seydou Doumbia promotion 2015 de l'armée de l'air a bɔlen ka taa donc ci la a bɛ taa aéroport kɔfɛ la barikɛrɛ o y'a sɔrɔ ka taa donc ni marifa b'o bolo ka taa o y'a jɔ dɔrɔn ka mugu ci a la aéroport jumɛn aéroport Senu kelen yan kelen l'aéroport international Modibo Keyita ka mugu ci a la dɔrɔn ka taa ni a ka moto ye donc i ɲɛ bɛ n t'a dɔn ni hakili b'a la ka taa donc Doumbia n'o ye Mamadu Doumbia ka taa donc wajulikɛla ye ani o bɛɛ bɛ bɔ dugu kelen na mɔgɔw ko a den don mais ani o bɛɛ bɛ bɔ dugu kelen na donc cɛnin ka donc a bɛ dugawu kɛ ka taa donc ala ka hinɛ Doumbia la Seydou Doumbia ka taa donc hakililaw ka suturali yɛrɛ kɛra donc jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi jeli b'u la tile 2 in na n'i ye jateminɛ kɛ jeunes taara sigi gɛrɛn na o sigilen ka donc barakɛriw nana ka don o kan ka donc ka na o mɔgɔ 4 o bɛ mobili o bɛ moto la o nana kan ka ta ka denmisɛnninw bɛɛ ko lamɛn o ka téléphone bɛɛ b'o bolo fɛn o fɛn b'o bolo wari natɔ y'a dɛmɛ o ye sira minɛ o taatɔla kanbelenin dɔ wɛrɛ tun bɛ yen o ni milen don ka taa donc mobili b'o bolo ka taa donc o ma fɛn fɔ o ye sira minɛ dɔrɔn a donna ka mobili kɔnɔ ka taa tugu nɔfɛ a nana ka donc min bɛ kɔfɛ a y'o walon k'o fa yɔrɔnin kelen ka tila ka kelen sen bɛɛ kari ka taa donc k'a da donc kelen tɔw ninnu kɔni taara n'o yɛrɛ ye mais o ye leçon ye ka taa an ko ni a bɛ kɛ tan u b'a dabila au moins ka donc a bɛ dabila an bɛ foli lase min ye nin baara kɛ ni sariya baara kɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ i tɛ se ka baga mɔgɔ ma ni polisiw tɛ yen ni armée tɛ yen ka gendarme tɛ yen ka mɔgɔ sécuriser maliyɛnw yɛrɛ b'o yɛrɛ sécuriser donc an bɛ foli lase jelibugu ka taa cɛnni ye min kɛ ka taa donc k'a fo k'a barika
insécurité ko ina ngata ni jatimine ke Bamako aussi Imam Ibrahim Jabi way donc les flan ngata donc doye asidi jita kata bon akan nyeda de tunyi no pon tordi yorola pon tordi ata na ka ke ngata donc fini mi mba ka ngata donc fini de jinna asidi maseka so ngata donc mo tado mundi keleno concrètement ayre bora ka kuma ka do ke ngata ka ngata ka yoro mi ko fema sorti donc maintenant jatike ngata donc atuni ka bonya kosobe solution sur la akola ngata do kera yi donc aye do mi ke ngata donc o minena parce que des années asidi tunya de nyeda yi to so donc aka maya te bale na ngata donc o tuye automatiquement parce que nye fima mi bi ngata donc o betaka ko ngata donc abe fie ko ngata donc adabora mi na fakali de kama jatimine kana to ka poser aussi affrontement do kera le jeudi le 29 de 4h donc à 11h du matin dugu min ngata donc namba fama blonka dugu ni obi donzo ni abe fami mako jadisu na be commune mi kono namba fama ko bura donc kunu burama jaraba en wele o ka dugu do ngata donc mami tanyana akola abini kam otambo mi fagala ngata donc affrontement ina mami banana ngata chala kosbe o terni do yengata segu ngata donc to sola ambe do ko ngata tanyam mi tanyana ngata donc ala ka hinna wala bana bato ala ka kabile nyama do ngata donc lu fagala ko akara kele ay ngata donc dugu ngata donc namba fama ko blonka dugu donc bamana to do on a tso ko fo akai matama donc ni am boro ye boni mara la ngata donc kele ya wara kera attaquer mi kera sur l'axe RN7 no kera jeudi do so ma jona 5h à 6h donc Sanakoroba ani Banakoro o no nyongo changa donc ma nani torala donc ma nani kona bandi kele bandi fla fagala et o bandi kele chauffeur kele fagala ani passager amba nyini ka leje ngata donc no ka ma do wambulo aussi ngata no be se ka hakika donc awo ay mi kene kam an ka leje ngata donc no be se ka bin fo ngata donc an ko lamé ngata donc konnana ka kuma do ma ngata ka leje ngata kara chungu ka nyefa Carlo be ko jatti transparent beta siga soje quoi parce que ban fam bon maintenant Karen flani mu to kana mishi sana bu grawalla jeudi Karen de bna no lui donc Karen to bi fayri Karen de ku fale do ko jungwa donc Karen ga passager do la jinga di anga mo li don ma do mo li boro sanga di jo senga e sa mo do fa mo ko ngaro longa kana donc mo ko kelen ku le kar kono o ye bandi ni rega publier ba parce que le tuma la téléphone ci ka kar indication duma donc o mena da u la jo si sa sana orobani bana orani ne che parce que avant donc maintenant u la ci we do wa téléphone no la quoi parce que mo ngana ma fera mu te mobile kono do we mu nana we marfa ci kar du malawli la donc balé ki say mo ko sen soro donc ale ga douleur de boana ale bu couler la chauffeur ka couler to bandi ngo ka magu donc douleur fa boana tla segi magu do fene ki sa ga la donc forçati mo sera ku ba bandi mo fla faga bandi mo fla sara ani muntu me kar kono na be ga appel ke na be ga bandi to wulo ko omnena o ma sara ni wo mine re ani anga passager kelen fene sara ani kisay passager do fene soro do wera bala lu banale no ko so bere donc c'est comme ça anga mo fla sara chauffeur ga ani passager kelen donc to donc ni jatimine ke chauffeur ke ani passage kelen ngat donc de sara ngat donc ala ka hinola ala ka ya fakuma ala ka ya fakula ya rabbi donc ni jatimine ke ni de kera aussi ngat donc ne sera en camp na se ka fo namboro la toujours insécurité pour la ngat donc jatimine kera ka fo ngat donc Bamako konnana anye mawdo soro communicat la c'est nous flanga de 18 à 19 ans ne do denchena den suya na ngata donc demseni fitini musmani ngata donc saba awo anyo de yew bulu ngata ko ba suya kata di do wallahi donc ambe do ke ngata donc mo ko hakli to de dewna de suya wende donc samia wati na ngata donc ani election kombi na sey anga hakli to la parce que ban hakli jigi min kera fana donc maw taranga wali dew mine ka bo ngata donc ko de o bawbulu ko fanga saraka ko ngata mo do to for hali shini ngata donc juge ma saka fen kula mais ko ngata
justice ko bi damle na Mali kono an hakila ngata donc dossier be betla ka blanc ka di Touré mangata donc no ye procureur halalay no procureur dambetigi ni procureur do na Mali be juge be togola ngata donc ni mo be se ka wuyu fo akuma mami do ngata donc a se ka tangata donc ni maître de ni tapo yi kanto kale ya ye ko un jeune ngata qui est dynamique qui est bon qui est la fierté de la justice malienne Touré dambetigi horon halala donc am se ka ngata donc tegere fay parce que min do ngata ni be ale jora ka halala yaro la to ka joka dambetigi la ka joka horon de yala ni juge be bakke ni procureur be bakke ina fo ale da ale ma fa ni towi ale ti ko don ga teme to kan ama kalan ga teme to kan mais mi ma jusu ba bolo dambe ni horon ya ni halala yala pour que ngata donc ka se ka sariya clé mi aya kalan ina na bo de kela ni be jora ka ban wori la ka banga de togosia do la ka banga de shenina ka ban kalabantia la ka ban mumli humana ka banga donc haramu ko do la ka ala leje ka kira leje pour que se ka don biniya ngata mo be mo to ko fo ko Touré ngata Touré communicate la parce que ay mi ke ngata donc abi den sama mo halna ale sarabi ngata donc atoko to mali halna sarabi ngata donc c'est femme afa aba ani afurla man ay demu sor ngata donc les gens sont fiers de toi ni kera horo ni kera dabetige dugutigi denga kuma ife kala première fois nganga kuma makanta parce que ngata donc maude kanga kuma onka on manga kuma mo kan surtout mo nyana ma yere ta fokoro ko aussi donc ni be jatimine ka fanga ta kay paramike je suis très fier de toi surtout et de son modo ala donc wala problème wala ka donc wala ma jaay mais dans les dono de tout donc je voulais ça plus que ngata ka ke corroborer surtout ngata donc Touré be boli tout la do bola ka fo Dakar ka la ka seyana ni be jatimine ka le ngata donc abi ngata donc fe wala ko kuma fo qu'il faut qu'il barkada aujourd'hui c'est que vous êtes la fierté de la justice malienne dossier joli mao ma e baneli ke Mali ko ngata donc iba ko bana parce que des amis do ibi ba bonya ibi fa bonya namboro konnana vraiment ka dossier ambisama insécurité ko amena suma donc namboro konnana dossier mbebe kela bi ngata kele na fa e kele be Mali juge e kele be Mali procureur c'était une fierté pour le Mali ka foli la sima ka foli la sika kabila ni e den nyuma ngolo ni e kabila den ngolo ni e ngata dugusigi den ngolo ni e jigisigi den ngolo ni e halala den ngolo ni e dabetigi den ngolo ni e horon den ngolo ni e halala den ngolo ngata fo mo be kumaika donc il faut qu'il barkada parce que normalement dugutigi den kuma ne kan ça veut dire ma bade notre aw de kan kuma onka mbi kumaika muna parce que c'est une fierté parce que ko mangata kuma fla ngo jamana ko quelle que soit la situation si ngati ya une justice jamana bile no chuko si la justice tient debout et que jamana bile no chuko si l'armée tient debout et que sécurité be justice be le pays peut se retrouver aujourd'hui mo fola ka da Mali justice da ikama mo fola ka da parce que yé mo no yé mo fa itano e kasola ngata donc les policiers là parce que dès que nous tagi no fait tu as promis que la justice sera donnée et que ngata donc marté fenke ka ko fait mo retakala c'est pour la Touré je profite de l'occasion pour te remercier pour te dire courage mais ni ye ko kunta ke doli e bina so ko nyanga donc mi blasra aywa nu togo mi fo ki wala ñu mondo Idrissa H Touré nere fado i mɔkɛ de do ale ni Sala Babi a ko k'a ye manda da i kan mais Sala Babi ko manda ko n ka taa manda minɛ ko ka n'a d'i ma i ka taa Sala ko Sala y'a deli a y'i to yen ko Sala ba cɛ de ye ne ye Bamuna cɛ de ye donc maintenant an bɛ se ka manda da aw ba cɛ kan ok d'accord an bɛ Touré fo non mais vraiment ni tɔgɔ min ka di ne ye dɛ mon père Idrissa H Touré k'a bɔ communiqué la o k'a bila o clé yi la quoi. Bon, promotion avec promotion sɔrɔ n'a tun taara o clé n'a tun taara n ka taa n'o ayi o tɛ n'a taara bi n ka taa n'o yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen min ka tuguni. Suyɛni baw kɛlen bɛ yɔrɔ min a ka taa yen kɛ n'o y'a bila ka taa yen mais a bɛ baara min na ici ça suffit. Wallahi ça suffit. Vraiment. Parce que nous on est fiers de lui ngata donc ni konna. Parce que ni be ya ki na fo ata. Ni be yi ba wor la. Jamana be jo. Baby ba mobli nyuma. Jamana be jo. Baby ba ngata donc ça veut dire ngata donc ka dambe sigi. Baby ba ngata donc horonya ka sigi ngata jamana konna na. Wallahi ngata jamana be bokele ya konna. Pour moi c'est une fierté. OK. Fierté ngata donc pour tous les petits oreilles. Fierté ngata donc tous ceux qui sont tourés mais Touré comme ça ne corrompt pas maïta oui. Nous togo
il mo ke odo abeta sisa sugar ka plan d'action gouvernemental ni la plan d'action min nu ya fo akonana na ko fa la bonne gouvernance ani assise nationale bo assise nationale ni re nu togo est-ce que tam atna litna tam perdu do de ke parce que anya bala ka fo ko betara tugumina ni election ni manganga ke election ni masoro mais ni fendo be nulu dona ko est-ce que election dan se ka ke a dogo koro non c'est pas dans bien do mo be ko to langa assise nationale kele be jete mais les saba bara ngada dans sa vie un vendredi samedi dimanche na to yabale n'est-ce pas assise nationale ko re angata sigita kuma fendo be on be tan haklan de pour de haklan ngata gel saria mais jati ne kera ka fo depuis 1968 faut que c'est bien il va soron ni kele akara chiko politique ko la ni kebe ma ufara nyonkan kele na akula parce que ole de mo ka fara nyonkan mo do be gwen awo na ko ti son do ka fara nyonkan ko de ta kele murbo kam ko ma fara ngata to fuma kam contre yo interdit hal ko kana politique ke musa tarwe kam ko ngata dum ko de ta kele ngata ma fara ngata mo démocratique kan kele ngata ke ngata ko ibrahim bokar ke ta ka bo de tolelu mais anya ye ngata do we o ngata donc o be bara jugumina donc maintenant souvent politique ngata hakilna bi na jugumi ma ko fara nyon kan ko de jamana ka bo kele ala on est assise di nyon instra la ngata donc mais ya ye ngata kuma ko na ko ma amena sama ngata donc mam nyo de groupe o to ti fera assise ko assise ka ko kuma fora ngata donc avec le M5 depuis kele damine ngata donc fo kana se wati na ka ngata donc hakilna mi do be de be fara nyon kan ni ko bi école kramgo ka ko nyana bo il faut kan de ka fara nyon kan ni malien be ko école kramgo ma aka soro ka do ma be do ni be ko ka kana di atiti o kana dan kelema no il faut mo fenke donc maintenant il y a des choses am se ka transmettre maintenant mo mi kan invité ou là il faut que malien be de ka invité tout ce qui représente le Mali mais faut ngata mo be invité parce que mami kadu e ngata mo invité non kera gele abi ke jamana konnana aka be invité ngata be se ka association mi pour que be ka saki hakna tadi ceux qui sont la société civile ceux qui sont les indépendants jamana ma baw o be ka wele kabilatiku ka wele dugutiku ka wele ngata be ka wele kana dinatiku ka wele ngata politique mo ka wele société civile ka wele journaliste ka wele ngata donc bagangena ka wele be kana be ka problème fo la solution mi bala hakila mi be ngata donc be se ka ta no kara document pay assise nationale be synthèse de quel document kera fo kana sebima o bo document be fara nyongo kan pour ka sika anga hakilna klendi anga yechiko klendi pour que bare ka saka pour mo ngata te parce que mi atongo a pertando parce que assise chairman de kera nu to ni a ko fela na bara makena ye a chairman dale be jor kono o assise ba me chairman kera o no de fara nyongo pour synthèse de ke ka mon aywa okay donc anga do o ke ngata donc na sika jamana bo gele ya ko aka ke ala ka ke mais ni a sika jamana bo gele la ya fo ko ngata donc sika te donc maintenant il y a mis fond donc ni ala sona bi donc le soir à partir de 16h choquel welele donc sentenye parce que le président de la République est décision do bon donc ka fo ka sente convoqué no be bi donc vendredi à partir de 16h au kan nga ngon sorata donc avec formi ma constitution de côté l'article 178 ka fo ni premier ministre nana sigila jago ya be semaine fura do tanga donc na fu ko programme avec tanu ye ngata devant l'Assemblée nationale comme assemblée té senté de ngata donc les conseillers de senté avec ta olu koro de ngata kata kuma ngata donc ka hakilna undi ka fo ngata ni ngata priorité hakilna bolen do ngata ka bi bakrum nani fen folo jume no ye lakana ye ngata jamana konna na lakana kanga ke chugo parce que ni hakli ba la banda ko wati konna na ngata lakana dum ka fale be mami ma c'est le vice-président Hassimi Goïta mais au ko be kara kalo segin konna na yele mama se ka don akola jatimene kera ka fo ngata donc aujourd'hui ngata donc gouvernement na ka segi comme aller yere chugo donc placer la ngata en violant les chartes des partis politiques en violant même la constitution parce que afro vice-président c'est ka ke président donc au vice-président quel est président ngata hale vice-président me placé be o yo fliting kono donc o jamana soso sabe soso me o yake kana o joro chongo kono na bara be kala no ye men nanga ka fo ko lakana ni kanga ke parce que ko folo ni ay ngata ko kele do yere kera hale coup d'état kera parce que lakana hakilna mi kanga ta ko banda o monni ni ngawla donc bi comme abulu yene de bulu malion ko ngata donc ambiyoro me bi ngata donc nord kono na ambiyoro me bi ni ye jatemne ke net le flana bakase mara koro mara fuka na se nord la fengo fenye orange u ngata donc malita les réseaux ngata kele ka beka ya betige yewele ko ran fe donc kele ka beka yewele ra ka fo e ke bandu yere ngata
ngata donc ko fo la ka juya ka teme sisa yɛrɛ o yɛrɛ bilalen bo yɛrɛ ma min ka du ye o ba kɛ parce que min don armée tɛ mɔgɔ tɛ ngata n'i bɔra yan ko k'a fɔ fo n'i bɔra Mopti n'i bɔra Segu fan fɛ n'i ye ngata donc k'a lajɛ ngata maa min sigilen don ka maaw contrôler sira kan n'i ye ngata donc point 10 ani kɔ ta i b'a sɔrɔ ngata point 2 dɔrɔn de ye armée a tɔ bɛɛ ngata donso n'i bɔra ka se Bakassi mara la donso yɛrɛ ye déclaration kɛ k'a fɔ ni armée ti se ngata donc ka mɔgɔw sécuriser olu yɛrɛ ngata donc o bɛ ngata donc Mopti mara Douanza Tenengu ngata Djéné olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ngata donc ka armée remplacer armée ka bɔ yen ngata donc ka se ka kɛ n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛyaba donna o ni Bubu ni ɲɔgɔn cɛ o waati ni kɔnɔna na o bɛ taalen Bakassi mara la Bubu ko ka ngata donc mɔgɔw bɔ yen ngata sira kan olu ko ngata ko n'o ye mɔgɔw bɔ yen problème tɛ yen mais o kana ni armée o k'a bila a nɔ na parce que donso ko ngata donc anw bɛ yen anw tɛ yen ngata fɛn wɛrɛ kama anw bɛ yen k'an ka yɔrɔ de lakana parce que maaw bɛna bin an ka maaw kan mɔgɔ tɛ yen ka n'aw lakana donc min don ngata n'aw bɛ fɛ anw ka bɔ yen n'aw bɛ fɛ anw ka ta ka bɔ yen an ka marifaw bila aw bɛna an ka mɔgɔ lakana mais n'aw dɛsɛra ka mɔgɔw lakana constitution y'a fɔ bɛɛ ye ni armée dɛsɛra k'i lakana i bɛ se k'i yɛrɛ lakana donc o b'o baara de donc c'est important mɔgɔ k'a fɔ sani aw ka baga donso ma an ka baga an ka armée ma an ka baga an ka président de la république ma an ka baga an ka ɲɛmaaw ma parce que c'est eux qui n'arrivent pas à sécuriser le jour où n'o ye disposition ta ka sécurisation kɛ donc donso bɛ disparaître ça aussi c'est la vérité an b'o tiɲɛ fɔ n'an m'o tiɲɛ fɔ donc a bɛ kafiriya donc bi n'i ye jateminɛ kɛ nin kɔnɔna na lakana ko kuma min fɔra o ye programme ka point fɔlɔ ye ngata donc baara kan ka kɛ min na Choguel ninnu kan ka baara kɛ min na hakilinaw kɔnɔna na ngata o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye filanan ye min ye ngata ko réforme ninnu bɛ se ka kɛ cogo di parce que yɛlɛma bɛ se ka kɛ ngata donc pour que ngata donc par exemple l'organe unique ninnu bɛ se ka na cogo min baaraw bɛ se ka kɛ cogo di hakilinaw bɛ se ka kɛ cogo min sariya yɛlɛma bɛ se ka kɛ cogo min pour que élection ka se ka kɛ jɛya kɔnɔna na parti politique ninnu charte des partis politiques ninnu élection kan ka kɛ cogo min o bɛɛ kɔnɔna na a bɛ fɔ nin ma ko les réformes o réforme ngata donc o ye hakilina bakuru filanan ye min a kan ka taa ɲɛfɔ a kan ka kɛ cogo min sen tɛ mɔgɔw ye n'an bɔra o la ngata donc la bonne gouvernance bonne gouvernance ye mun ye ani la paix sociale pour que jamanadenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya min bɛ yen syndicats ka kɛlɛba min bɛ yen bi y'a ye ngata donc ENTM ta ɲɛnabɔra mais école karamɔgɔw ngata donc wulilen ka jɔ tile fila in na k'a fɔ article 39 in ko ka se ka appliquer cogoya dɔ la donc o hakilina min bɛ yen o baaraw bɛna kɛ cogo di ngata pour que maaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que jamana ka se ka basigi ngata baaraw ka se ka kɛ o baara min bɛ kɛ ngata n'an bɔra o kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ngata donc bonne gouvernance ka donc o bɛ se la ka kɛ cogo min o ye point ngata donc 4 na ye n'i ye nin bɛɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan o de kɛlen bɛ point wɛrɛ ye ka yɛlɛmaw ta ngata ka kɛ point bakuruba caman ye baaraw kɔnɔna na a baaraw kan ka kɛ cogo min ministère 25 min bilalen don olu kan ka nin baaraw yɛlɛma ka kɛ cogo min waati o waati ngata chaque mois ministres bɛ ɲininka ngata k'a fɔ aw sera ka baara min kɛ o baara kɔnɔna na n'i dɛsɛra i ka conseil technique bɛ wele ka na min bɛ se baara la ka tɛmɛ e kan e bɛ gɛn ngata donc o bɛ sigi yen nɔ na donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na hakilina baaraw don baaraw ka se ka ta jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na fɔ an ka se jamana yɛlɛma min kuma bɛ fɔ élection jɛlen min kuma bɛ fɔ parce que n'i y'a ye hali organe unique ko kuma min bɛ fɔ parce que mɔgɔ tigɛla administration territoriale la mɔgɔ tigɛla cour constitutionnelle la n'i ye jateminɛ kɛ administration territoriale mɔgɔ dɔw bɛ yen olu nka komi dunta bɛ yen olu ka hakilina na bi mɔgɔ ma kan ka organiser n'olu tɛ donc gɛlɛya min bɛ yen aujourd'hui bon Mali élection caman bɛ yen nka tɛ histoire tɛ inventé tɔw y'o ta kɛ cogo min nka tɛ donc dans la sous-région an k'a lajɛ a kɛra cogo min an ka experts bila u ka taa lajɛ Mali experts bɛ yen min bɛ wuli ka taa élection organiser yɔrɔ wɛrɛ Siaka b'i tugula de n'o tɛ le général Siaka Chɛ ale de taara Guinée élection organiser pour que mankan kana kɛ o jɛya in nka tɛ donc n'o kɛra la neutralité de l'administration et la neutralité des structures chargées de l'organisation des élections n'o kɛra an bɛ se ka élection ɲuman sɔrɔ nka tɛ mɔgɔ b'a fɔ alhamdulilayi o baara min bɛ kɛ nka tɛ mɔgɔ mun ka tɛ baara kan ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na donc Choguel kan ka t'o dossier de présenter n'o ye dossier représenté n'a dir'o ma lundi bi sinikɛnɛ donc lundi don nka tɛ donc o y'a sɔrɔ nka tɛ bɛɛ y'i ka document kalan o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nka tɛ ka débat kɛ donc maa o maa sɔn min ma o bɛ question poser ni question résultat dira nka tɛ k'a poser k'a fɔ nka tɛ o bɛnna kuma ninnu kan ministre sigilen bɛ nka Choguel yɛrɛ bɛ yen ale de bɛ kuma ta nka n'o sera nka ka tila donc maintenant ni o kɛ ka d'o ma o kɛ bɛ d'o ma mais mɔgɔ caman bɛ kuma caman fɔ o se tɛ
kelen Assimi de y'a nommé o Choguel kelen Assimi de y'a nommé mais mɔgɔ bɛ fɛ ka tension gasan de wuli tension gasan tɛ se ka kɛ Mali ko dɔn baaraw bɛ kɛ la et puis nka mɔgɔ bɛ kuma fɔ la ko ko Choguel min yɛrɛ ko nka tɛ k'a tɛ CNT reconnu ko pourquoi k'a bɛ taa CNT ɲɛ mais c'est pas Choguel qui va devant ale tɛ taa la devant CNT mais c'est le premier ministre du Mali o de bɛ taa la CNT la et que le dossier même est devant a bɛ tribunal kɔrɔ ni tribunal de jugement min kɛ waati min kɔnɔna na parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ ko de ta ka tɛ ka jamana ko lajɛ conscient jamana ko problème bɛ cogo min adamadenya ka tɛ dɔgɔ ko ka dɔgɔya ko la ne ni e ka ko ka dɔgɔ jamana hakilina min bɛ yen o de bɛ taa pour que jamana ka bɔ ni gɛlɛya na jamana ba ka se ka sigi baaraw ka se ka kɛ jamana an ka se ka taa n ka jamana basigi nka donc o hakilinaw de ye caman ɲɛ tɛ Mali ko la mais u ɲɛ bɛ Choguel ko de la ayiwa ninnu tɔgɔ an y'a ye k'a fɔ komi M5RP an y'an da don ale la an y'a ye k'a fɔ u ka disiba dɔ bɛ yen n'o ye madame Si Kadiatou Sow an y'a ye k'a fɔ a ye walan sɛmɛ ka bɔ ɲɛmaayaso la k'a bɛ kɛ ayiwa tɔnden gansan ye ayiwa mun nana ni nin ye n'i ye jateminɛ kɛ bi hakilinaw ma ɲɔgɔn sɔrɔ ka se yɔrɔ dɔ la nka parce que a kɛra cogo o cogo réforme de kan ka kɛ nka donc M5 kɔnɔna na M5 ɲɛmaa fɔlɔ nka n'o ye Choguel Okalamayiga ye nka donc o kɛra premier ministre ye a ka mɔgɔ caman bɛ yen min bɛ M5 la dɔw kɛra charge de mission conseil spécial ye dɔw kɛra nka donc ministre ye donc hali bi normalement olu ka hakilinaw dɔw tugulen b'o nɔfɛ nka ko kalifala madame Si Kadiatou Sow la parce que ale hakilina na baara bɛ kɛ cogo min comme ale mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye parce que maa min dɔ i b'a dɔn jɛya ka d'a ye nka ta i bɛ nka donc a tɛ sɔn jɔnmaya ma o y'a kɛcogo yɛrɛ ye ani hakilina min nka ta donc a b'a ta nka ta donc a bɛ fɛ bonya ka k'a kɔnɔna na o y'a ka ye cogo ye ne b'a bonya ka ye cogo kɔnɔna na n'a ka principe donc o kɔnɔna na parce que maa min don nka donc a n'a ka hakilina don o hakilina ye hakilila ko de tɛ bonyana donc a ko k'a tɛ bɔ M5 la mais ɲɛmaaya a b'a bila nka ta o y'a ye cogo ye moi je le respecte. ayiwa ninnu tɔgɔ an ma pan o kunna an bɛna taa sisan an da don ayiwa an ka barosen tɔw la an y'o de fɔ n ko bi kutuba barosen damadɔ minnu b'an bolo an bɔra ka na bɔda la ka na Choguel mɛ ka fɛnkɛ la an bɛna sisan k'a fɔ minɛli kɛra tile fila in na ko général Musa Jawara ayiwa ko a minɛna ayiwa o min kɔnɔna na dɔw ko ko Burama Ture ka tununi saya an bɛ se ka wa ka tununi ayiwa k'a minɛna o kɔnɔna na ni kelen bɛ ka mandat yɛrɛ da jamanakuntigi denkɛ kan n'o ye Karim Keita ye ayiwa Musa Jawara ka a minɛna ayiwa e bɛ se ka hakilina jumɛn fɔ o la n b'i fo k'i barikada c'est pour cela maa man kan ka kuma ka yaada cogoya dɔ la Ala subhanahu wa taala se b'ale Ala de bɛ se ko bɛɛ la n'i ye hakili bɔ Jabaro ni arajo kelen na n y'a fɔ yan n ko mɔgɔ dɔ bɛ yen n k'a tɔgɔ Jinjere directeur de la premier responsable de la sécurité d'État au Burkina Faso awɔ n'a bɛ kaso la a bɛ wo la n ko mɔgɔ ko hakili to bi ka jan sini ka sɔrɔ dɛ mɔgɔ bɛ taama ka ŋunuma ka tila ka taama adamadenya ye waati jan de ye wallahi maa kana ɲina k'a fɔ i bɔra adamaden de la adamaden ye mun ye nin bɛɛ ye fɛn min ye a bɔra fɛn min na a bɛ segin fɛn min na bɛɛ k'a dɔn maa ka jan dɔ don i ka surun dɔ i ye fantan ye i bɛ kɛ faama ye i ye waritigi ye i bɛ bin dɔ dɔn i bɛ taama i bɛ ŋunuma dɔ dɔn i bɛ ŋunuma dɔ dɔn i bɛ taama se bɛ maa min ye Allah subhanahu wa taala kelen se b'ale de ye maa min tɛ sunɔgɔ maa min t'i ŋa ta dɔnko jɔngɔ maa min ŋa ta a tɛ ɲininka maa min tɛ kɔrɔfɔ min ka da ale ye ŋa ta a b'a kɛ ten waati min ka da a b'a kɛ ten n ko n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ka dɛ n'i ye fanga ta i kan ka hakili jagabɔ de kɛ k'a fɔ bi ne y'a sɔrɔ cogo min sini a bɛ kɛ cogo di dɔ bɛ se k'a sɔrɔ an y'o de fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ŋa ta dɔnko tile fila na ka fɛn damani bi kɛ la min bɛ adamaden sɔn hakili la maa ka fa ŋa ta i ka don kaso la ŋa ta dɔnko a daminɛna procureur Ture filɛ k'a kɛ procureur Ture kelen de ye mandat da général kan n'i y'a k'a fɔ ko bi ko mandat bɛ se ka da k'a fɔ k'an bɛ miiri kalo damani na ŋa ta ko mandat bɛ se ka da général kan ŋa ta i b'a fɔ kalo don Burama Ture ko in na mais Kassim Tape bɔra ka kuma caman langolo fɔ k'a fɔ ŋa ta k'ale bɛ fɛ ŋa ta ko parce que o la n bɛ danbetigiya ni hɔrɔnya fɔ ko ni se b'ale ye ko Karim man kan ka na Mali la e k'i ye sariyatigi ye ko sariya dɔnna i ye parce que e ni IBK bɛ min ɲɔgɔn fɛ a b'o dɔn pour moi o ye hɔrɔnlankolonya ye justice kan ka kɛ n'a dalen b'a la k'a ma faga i kan k'a fɔ k'a ka na de ɲ'an ye danbetigi ye awɔ jamana de mago b'a la
mais n'a fɔra ko avocat ya bɛ kɛ galon kan kalabanciya kan kuma ne ma ye avocat ya bɛ min ɲɛ wari tɛ wa wari nɔfɛ ko tɛ wa wari kama ale bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma a ye déclaration bɔ ka taa ko Njayi ko tɛ le colonel Njayi ko ale tɛ fɛn kalama ni ko ye mais Kassim Tapote va très vite vous savez aujourd'hui a ba a tigibatigi côté général l'intouchable touché ale de bɛ bolola bi kan e kɔnɔna na ale de ka siyɔrɔ transféré la Kassim Tapote bɔ sa parce que n y'o de fɔ bozo ye halala de ni bozo ye kuma fɔ ka taa normalement a man kan ka se ka fɛn kɛ ne bɛ min dɔn bozow la mais c'est dommage que je vois des bozos de ce genre mais comme français bozo do bi position bɛ cogo min maa adamaden de ni bɔra Dramé i ka foli bɛ yan i ka danbe foli bɛ yan i ka hɔrɔnya foli bɛ yan i ka halalaya foli bɛ yan fɛn tɛ se Dramé parce que o don maa ye Dramé kɛ nkalontigɛla ye o don mɔgɔw ye Amadu Jaji Sax ka ta k'a kɛ nkalontigɛla ye o don mɔgɔ ye n ka taa donc polisikɛ min taara bi n ka taa n'an b'a fɔ ko papa man bi o ye ka nkalontigɛla ye mais ala tɛ sɔn waati jumɛn waati min ka da n ka taa ala bɛ n ka taa donc a ka jugement kɛ nkalon bolila cogo cogo donc a bɛ jɔ ka taa tiɲɛ b'a minɛ siga t'o la bi ye donba ye Mali la bi ye don ye sécurité d'état malien o kan k'a dɔn k'a fɔ ko min ka di olu tɛ se ka kɛ dans la démocratie nka k'a fɔ ko bɛ maa fa ko ka maa minɛ ko min ka di ye o kan k'a faamuya ko force est à la loi o kan k'a faamuya que la justice est en train de les défier ko n'o ye mɔgɔ minɛ ka taa kaso la ni min bɛɛ kɛra ka mɔgɔ don n'o y'a bɔ ka di juge ma ko juge b'o bila parce que ko ça n'a rien à voir avec l'acte judiciaire ko baara bɛ kɛ sariya bolo de la maa min bɛ se ka mɔgɔ minɛ k'a lamɛn ka mɔgɔ fɛn bɛɛ kɛ k'o ye juge de ko procureur se b'ale de ko sécurité d'état man kan ka mɔgɔ datugu kaso la ko fɔlɔ Musa ka waati la ko bɛ se ka kɛ foyi tɛ bɔ a la ko bɛ se ka mɔgɔ tunu ka maa fa ka mɔgɔ agressé ka bɔrɔ don i la k'a minɛ ko foyi tɛ bɔ a la ko mais comme an bɛ démocratie jamana de la ko k'a faamuya k'a fɔ désormais ni maa ye ko kɛ o ka passer par le procureur ka se ka papier d'o ma o k'o tigi lamɛn ko n'o ye mɔgɔ lamɛn tuguni ka taa n'a ye ka taa donc k'a fɔ an bɛ écoute de la an bɛ mun de dun yan Togo bɛ mun de kɛ yan nin bɛ mun de kɛ yan nin bɛ mun de kɛ yan ko n'o ye min minɛ o la nka ko le dossier est nul et non avéré ko o k'a faamuya ko ale tile sɔgɔma simple la n'i ye mɔgɔ lamɛn n'a ma diya ye a bɛ se ka tɛmɛ i ka so ko c'est pour cela ko n ka tɛ ko coup d'état tun bɛ ɲini ka kɛ n ka tɛ ko ye mɔgɔ dɔw minɛ ko y'o bɛɛ bila k'o taara so ko k'a faamuya ko kunun Mali in banna ko bi ko Mali kura de bɛ yen o Mali kura baara tɛ se ka kɛ ko min ka di ni ye k'i b'a kɛ ko fanga kalifala aw la ko mɔgɔ man kan ka siran aw ɲɛ ko aw de kan ka siran fantanw ɲɛ ko fantanw de votela aw ye ko politique mɔgɔw k'a faamuya ko diinɛmɔgɔw k'a faamuya ko jamana dira ma k'a ma d'aw ma ko parce que ko aw ye nin ye ko aw ka fisa ni nin ye ko aw bangena ka tɛmɛ tɔw kan ko aw bɛ droit b'aw bolo ka tɛmɛ mɔgɔw kan ko non k'a dira aw ma ko k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ye min ye anw bɛɛ de ta dɔn ka taa fɛn dɔ de kalifa aw la pour que aw ka jamana dilan aw ta tɛ dɛ aw tiɲɛ tɛ fana ko président de la république de kan ka siran fantanw ɲɛ ko ni président ye halala ye ko ni danbetigi don ko ni hɔrɔn don ko ni maa sara k'a man kan ka sunɔgɔ ka taa ko parce que a kan k'a miiri k'a fɔ a woloden de sara k'a kan k'a ni muso dɔ sara k'a kan k'a bila k'a fɔ k'a fɔ hali furumuso de sara o jamana ɲɛma ka dɔgɔ an fɛ yan dɛ ko jamana bɛ d'i ma parce que n ka taa i kan ka hinɛ jamanadenw na ko ni tabiya t'i la n'i ma bɔ kabila ba la n'i bɔra dutinin de la ko e de bɛ tulonkɛ kɛ ni n ka taa jamanadenw na ko hɔrɔnya danbe halalaya ko ça se mérite ko jamana man kan ka kalifa maa la maaninw na ko jamana kan ka di maa ma maa min bɔ kabilabaw la maa baw ye ko maa min bɛ hinɛ maa min malo la ko bi an ye président den dɔw ye o y'o sago kɛ hakilila ko bi kisi Karim bi yaala yaala la Karim kɛlen ka taa dɔn ko so fila kɔnɔni Karim kɛlen k'i ye ko fila ye a bɛ yaala la bi faso t'a bolo tuguni a ja sigilen tɛ fana a tɛ sunɔgɔ a bɛ yɔrɔ min ka taa tɛ sunɔgɔ ala de bɛ se ko i bɛ ka hali ni saya min sɔrɔ n ka taa saya kan nin ye saya kɔ ye parce que i y'i den bila position min na ko n'i y'i den kɛ baba commandant ye ko impôt bɛ minɛ i la siga t'o la ko i bɛ k'a ma ko tiɲɛ dɔntɔla daminɛna ko i bɛ k'a ma k'i y a plus d'intouchable
Ko Ibeka ma ko tout le monde va répondre ses actes devant la nation malienne. Ibeka va juger wo. Ko Touré ma kaki hakilito yere la. Ah ouais. Parce que même tu fais jouer qui tient d'abord, ils sont capables de tout. Touré ani kalfa alala. Ah ouais. Ani do Jibril Kamakoro. Wallahi malidenw be iko. Ami foki barkada min bi kela kada pour ça continuer. Ni bébé muyira. Kafo jamana sariya abe boli den kaw. Donc kaw fo kaw barkada min kera tile flana général minele avec kasuka pour k'ale tɛ se ka taa prison centrale la parce que armée mɔgɔ don a bɛ kan un kɔnɔ a bɛ sunɔgɔ yen sa maintenant tous les dossiers maa o maa impliqué la nin na bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ ka taa ko in na tiɲɛ bɛ bɔ cɛ fagala cogo di a donna dɛmɛ na ka taa sudo cogo di hakilina min fɔra maa o maa y'a baara kɛ. Tous ces gens-là sont interpellés. Désormais, moti faga dans les jeunes de la sécurité d'État, comme il y a des milliers qui ont été dans le Quoi que le soit là-dedans. Kobeki hakiltu yere la. Voici en gros, on se ka mi fo ngata no yorla. Aywa, jona la anya ka fo kuna sini nkofe anya ka fo femi Dr. Boubou Cissé ale wili ka joke kata Sheriff de Nyono fe. Sheriff de Nyono fe akumbena ni kumbe togo mi ni Nyono ka yere ko Sheriff de Nyono ka teni kumbeli ke bela. Ka wili ka bolo flamina ka sensen kata Boubou Cissé kumbe fo aka kuru blonda bala. Ka sense ka donna sukona tatuma fana kata abla otoya kelena aywa nyono ko ninga dogo sirifika ka ninga mai agala seru konna na ya ira ka fo ko Boubou Cissé ko sorasu fana ko luku jijale ko bega sorasu nunu suteni ko parce que ko sorasu nunu ko do udendo ko da to ko asimi ay shepera ka bo saina ko donc ko bega je ka sorasu nunu deme wala sa jamana se ka bo nukololo kono to na kale reka deme buko aywa nu to aywa na ko sorasu deme ko transition de kanga deme wa ubi akambe sorasu dema yemi fo mu ka kola ngana yemi soroka bo nyono ako aliti Boubou soutenir politique ko la ata soutenir politique ko la ale ka mo soutenir politique ko la abana ale buye ati machi soutenir politique ko la ka jeya ma o se kana de ale ti Boubou don aye Boubou don diko de sababiya diko de ko kale dendo aya famu aussi aka kuma kono ka foka ko ale tal sila moyi ale so mo ako mimi tal nuna uluka mo ni yoche obodon ay hakilna fa ko gele ayre tuma do tun sera ko gele atun dona se ko maraw no ya faye donc ani a profiter mais tal la ko ni yoche ayo tal ko bokada mais ako min do ma beka armée mo soutenir ay hakilina chama fo mais c'est que nous retenons politique moko bisika ta chiko miyonya ako ko ka fo beye mali ko aleti machi soutenir politique ko la akanga minke depuis Ibeka wati aye na folo do ka da Ibeka la jamfa me serama donc biya biyo ma ti machi soutenir ima ina dam na bebe boli kata ina fakata ko betala makade wallahi politique moko bebe bolla kata bebe bolla kata ngaka ka da so beta fana o beta jamana be position be konna na pour nous ay sobeke anga boy ko la donc Boubou ko na be se ka mi fo weni ka foli la se bela jenma awa nu to anya ka fo telefone na wili ka jokile me no ye aywa mamuni ye Mali ci ka Mali d'Afrique Mali do ngalamala o ma nyeda kele nu olu de wilen de flene ka faranyo nga tuguni ko lu ba fe ka aywa Boubou anga transition kele ka transition ka election jagoya ka an kuna election minat na ke election nyena mai na bana talabani coup d'état de tuguni olu wilen ko de fo parce que ko la yini me ka min fo ko be transition de mais transition de mertede be bu ngani adon ma wula bi ni ye shogal duma bi ate shinyana ate shinina donc do yɛrɛ y'a fɔ ko Boubou Cissé ko abtulu sɔrɔ u ɲɛ ye donc nu to bɛ se ka mun fɔ nin na ko jɔn to sɔrɔ ɲɛ ko le 28 ni ka u jɔlen sɔrɔ ɲɛ ka pigini minute kelen tɛ fara kan ka foli lase ma o diyara n ye n'i ye jateminɛ kɛ tile fila na an ye fɛn dɔ ye nka donc d'abord nka sani ka se i ka ɲininkali ma information laban mo se mi Touré fo la Touré et ka procureur Touré mon père et hakili b'a la ministre nga donc n'a be fo ministre de l'énergie
a bɔra an y'a ye selon l'article 130 cour pénale na donc n'an b'a fɔ a ma donc la loi du 20 numéro 2019-056 sur la cybercriminalité a bɔra ka kuma min fɔ ani min enregistre la téléphone na k'a bila Mali secret min fɔra awɔ o dossier daminɛna dɛ a daminɛna maa fila minnu ye téléphone ci ɲɔgɔn ma ministre min b'a ministre ka kumakan de la ministre ka kumakan o donc ko plainte min kɛra ministre kan o plainte daminɛna procureur ko ka taa to yen a ye jamana secret parce que waati min a bɛ kɛ la il n'était pas ministre. Donc, min do ka a nominé les dos et il va répondre de ses actes. Au homme d'affaires ani businessman. Donc, olu ka kɛ ka ko bɛ jamana ta otage la. A tɛ bɛn sariya bɛ yen. Ale bɛ sariya ko de la donc a bɛ sariya appliquer. C'est pour cela qu'on est équipé kuma chaque minute i bɛ tout de fou. Wala i bɛ tout de fou dɛ. Donc, malgré carrière, n t'a dɔn ne maa bɛ se ka carrière Mali la k'o kɛ. Mais ne ma min faamuya Mali t'a den ɲuman de fɛ. Mali t'a den ɲuman fɛ mun na nin den suguw bɛ yen mais malidenw tɛ bɔ k'u la imposer fɛn dɔw la an y'a ye ni ɲɔgɔnna caman tɛmɛna n'i ye Procureur Kulibali fana lajɛ fɛnkɛ Kulibali o fana tun bɛ tan de bɛɛ ko k'a ka ɲi a taara climatiseur di prisonniers ma a ye yɔrɔ bɛɛ yaala bɛɛ ko n'ale bɛ yɔrɔ min na an bɛ sa mais i bɛ ka n'a ka mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ a b'a fɛ ka s'u ma u y'a mun de ta ka bɔ yen k'a bila kɛrɛfɛ mɔgɔdenw man ka sɔn u den ɲuman jama faso jɔla u man ka to u ka ta ka bila kɛrɛfɛ sa bon bɛɛ b'a la bi ko Idriss Touré n'o y'a bɔ u b'a nkalon na sisan ka taa fili yɔrɔnin dɔ kɔnɔ k'a da bɔ ko bɛɛ la mais bɛɛ b'i sigi k'a lajɛ fana. Je suis tellement d'accord avec toi madame c'est pour cela madame ko hakilina dɔw bɛ yen nɔ donc an b'i fo k'i barikada donc o kɔnɔna na i ye min fɔ filanan ye. À rencontre de Kera, les anciens dignitaires du Mali. Mais tu es fanga qui sait bon. Fanga Mali bisi ka tulobo. O sabo kɛ ka tɛmɛ Mali la. Ko mun ko jugu mun. O maa dama ni o le ɲɔgɔn sɔrɔ. Hôtel de l'Amitié la. Asma. Hayabuɛ. N'o ye bube ye min ye fanga ta k'a di Ibrahim Boubacar Keïta ma diyagoya nkalon kan. Ale yɛrɛ kun yɛlɛmana Kati o. Mercenaire politique. Katikaw m'a di a la seginna. Adama Kɔrɔni. Ni olu yɛrɛ tun bɛ fanga ɲɛmaa la ninnu fila bɛɛ kɛra ministre de la défense ye. Sukɔrɔ ji bi tun bɛ yɔrɔ min ka taa donc armée ka nafolo tiɲɛna yɔrɔ min. Là-bas, Tantum s'en à 7 500 000, Tantum s'en 1 1230 milliards, chien à Europe. Nous pouvons quel ko, il y a des consignes à marché de Goma. Au Gogo marché, mettre ta pour quel est Tobala. Namboro la yelema ouais ils sont quoi interkete porte-parole o de y'a ka kuma se la layela parce que kuma bɛ ka se le porte-parole Musa Mara Allah Musa Mara namboro la mɔgɔw sigilen bɛ nin o bɛ sɔn ko premier ministre min ni bɛɛ tun bɔ Segu ka premier ministre n kɔrɔkɛ min bɛ bɔ Segu mara la n'o b'a fɔ a ma ko cogo Jara premier ministre kɔrɔ awɔ Cheikh Moro Cheikh Moro Jara awɔ PRDM o b'a la Heboué RDS o b'a la APR o b'a la Heboué CDS faso ko CDS mɔgɔ ko wala la Boulazi ko jamatigi Amadou Goïta Heboué yelen sara RPM Tereta Heboué Miriam Boye Mwele Koluta Mija Koluta la o kɛra yɛrɛ ma hɔrɔn ye olu Tapo Morena Moringa ma Moringa wa kata Moringa ye yiri fura de Tapo o b'a Tapo ko FC Front pour la sauvegarde de la démocratie SAT
n'o ye parena mɔgɔ ye FFD SAT k'olu yɛrɛ tun b'a kɔnɔ i b'olu dɔn wa donc o tɛ camarade ya ouais mais camarade ka mɔgɔ dɔ ye ko ye déclaration kɛ kan ninnu ye kuma min fɔ n ka da k'o t'a la o ko t'a la o y'o de fɔ n ka da mais parena ko t'a la parena tun ye min fɔ k'o t'a la ne ko ko t'a la non o ɲɛna an t'a lajɛ o ka déclaration k'a le regroupement des partis politiques du Mali considérant les situations sécuritaires, sociopolitiques, sanitaires et économiques complexes et sensibles de notre pays. Désireux d'accompagner utilement la transition politique en cours jusqu'à son terme convenu dans la charte de la transition, librement consentie par le peuple à la suite des concertations nationales de septembre 2020. Nous fondons sur la dite charte, considérant les engagements pris par les autorités de la transition devant l'opinion nationale et la communauté internationale. Lançons un appel solennel au peuple malien, aux autorités de la transition et à l'ensemble des partenaires du Mali à l'effet de s'engager vers la réussite de la transition. À ce titre, nous, point 1, réitérons notre disponibilité à participer à toutes les initiatives de la transition pour asseoir une grande inclusivité dans la conduite des affaires publiques. 2. Soutenons les initiatives visant à instaurer et à renforcer la stabilité et la sécurité du pays. 3. Estimons que la sortie durable de crise de notre pays suppose la conduite d'actions qui ne peuvent être envisagées pendant la seule période transitoire. Sommes de ce fait convaincus que le prochain pouvoir, issu des élections générales de fin de transition, devra impérativement travailler dans un esprit de rassemblement et d'inclusivité et conduire de profondes réformes. 5. Affirmons sans ambiguïté notre attachement au respect scrupuleux de la période de la transition et donc de la date retenue pour les prochaines élections générales, présidentielles et législatives, à savoir le 27 février 2022. 6. Demandons aux autorités de la transition de confirmer leur engagement à respecter ces échéances par la publication d'un chronogramme détaillé de tâches allant dans ce sens et par l'abandon de tout projet susceptible de mettre en cause le respect de ce délai. 7. Demandons à l'ensemble du peuple malien et à tous nos partenaires bilatéraux et multilatéraux de nous accompagner pour une transition réussie. 8. Décidons de la création d'un mécanisme de suivi de la présente déclaration. Fait à Bamako ce jour, lundi. waka bon hakili ma quoi fanga bɛ ninnu dɔw ni kan koyi fanga ka di ninnu ye koyi farala ɲɔgɔn kan dɔw b'u kelen na dɔw fɛnɛ faralen don ɲɔgɔn kan gurupuw la o laseli a kɛra ka da hakilina kelen de kan o ye a ka di anw ye camancɛ fanga min bɛ sen na n'o ye transition ye a kun ka cɛ hɛrɛ kan a ka kɛ transition nafama ye wa transition ɲafama anw ka faamuyali la o ye transition min bɛ ban a ban tuma la an bɛɛ b'a dɔn a daminɛ la jamana kɔnɔdenw farala ɲɔgɔn kan concertation ne yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan k'a fɔ ko transition ye a ka kɛ kalo 18 o kɔfɛ gouvernement sigira gouvernement ye baara kɛ k'a fɔ ko ni kalo 18 n'o bɛ labato fo kalata ka kɛ président kalata ni député kalata février kalo tile 22 février kalo tile 27
san 2022 ba fila ni mugan fila baara bɛɛ bolodalen don o sira de kan an y'a ye transition ɲɛmaaw a bɛ fɔ da kɔni na ko an bɛ wagati min bilala sen kan an b'a bato an y'a mɛn président da an y'a mɛn premier ministre da an y'a mɛn ɲɛmaaw da min bɛ fɔ da la a ka bila sen kan o ye anw ka laɲini ye kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ nka a bilali sen kan a baara fɔlɔfɔlɔ ye min ye a bɛ fɔ min na tubabukan na ko chronogramme n'o ye ɲɛbilali baara fɛn fɛn kan ka kɛ a kan ka kɛ tuma min na o tuma ka fɛnfɛnciya pour que kalata ka bɛn a sen ma don min bolo dara a ka k'o don min kan ka kɛ mois d'août kɔnɔ min kan ka kɛ septembre kɔnɔ min kan ka kɛ octobre kɔnɔ min kan ka kɛ novembre kɔnɔ min kan ka kɛ décembre kɔnɔ min kan ka kɛ san wɛrɛ janvier kɔnɔ fo kalata dati ka se ka sabati o baara bɛɛ ka fɛnfɛnciya ka kɛ gafe kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko chronogramme wa kalo o kalo fɛnɛ min bɛ kɛ dɔgɔkun fɔlɔ la min bɛ kɛ dɔgɔkun filanan la min bɛ kɛ dɔgɔkun sabanan na an ka nin bɛɛ fɛnfɛnciya an ka sɔrɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a jɛ k'a tɔbɔtɔ k'a baaraw bila sen kan k'a jate minɛ k'a latilen k'a ladilan ɲɔgɔn bolo minnu bɛ gouvernement na minnu tɛ gouvernement na minnu bɛ CNT la minnu tɛ CNT la an bɛɛ ye fasodenw de ye an bɛɛ ye fasoden faralen ɲɔgɔn kan kuluw de kɔnɔ politiki kulu ani société civile kulu an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a baara kɛ anw ye laseli kɛ ka da ni nin hakilina de k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ halisa bolo di ɲɔgɔn ma an ka sabati an ka nin baara ninnu kɛ transition kun ka cɛ hɛrɛ la a ka dɔn fɛnɛ baara dɔw bɛ boloda transition kɔnɔ o tɔ bɛ ɲɛnabɔ transition kɔfɛ n'i ma fili premier ministre Choguel Mayiga ale n'a ka M5 RFP mɔgɔw olu yɛrɛ u sɛbɛn gafe la k'o fɔ ɲɛmaaw ye tuma min na olu tun tɛ ɲɛmaaya la an ka baara kɛ n'o hakilina ye a kɛra cogo o cogo fanga min bɛna na kalata kɔfɛ a y'a kɔnɔnamɔgɔw diya o a m'u diya o f'u ka baara kɛ ni transition hakili ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan maa o maa bɛ jamana in dɔn bi n'i ma maaw fara ɲɔgɔn kan i tɛ se ka baara ɲuman kɛ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ donc n'an y'o dɔn an ka jamana in lajɛ a kana kɛ yɛrɛ ka intérêt ɲinini ye tuma bɛɛ fo ka jamana gɛlɛya las'a ma an ka an mabɔ la kunun laseli a kɛra ni nin hakilinaw de ye a tɛ maa contre la kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ jamana in a ɲana a bɛ ɲa anw bɛɛ de ala k'an kisi a tiɲɛna a kɔlɔlɔ bɛ se an bɛɛ de ma an ka jɛ an ka dilan ɲɔgɔn fɛ anw ka faamuyali la bi an bɛɛ mago b'o de la aw bɛɛ an ka faamuyali la aw ta ye fanga ɲini de aw bɛɛ kɔrɔdɔnnen don bi ko aw ka jɛ ko an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana sauver ne ko aw bɛ bamanankan fɔ jɔn de ɲɛna de aw ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana sauver aw minnu ye jamana ci aw de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan mais aw tɛ fara minnu bɛ yen sisan aw ka fara k'u ka jamana jɔ cɛ an ka dɔn bɛ sa cɛ cɛ ninnu dɔw u nata de tɛ fa ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ di aw ma ninnu kelen la fɛn filɛ nin ye c'est-à-dire ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'u ma mais u k'a kɛ ala ni ala kɛra kama u k'a kɛ u bɔkolow yɛrɛ kama u ka mali u ka hinɛ mali la an b'o de ɲini fo u k'a kɛ ala kama u ka hinɛ mali na ten sa diɲɛ fɛn bɛɛ b'aw bolo vous avez volé ces pays là aw ye jamana daji ka jamana laburu ja aw bɛ mun jɔyɔrɔ kelen la tuguni aw tɛ hinɛ mali la ala kama sa a y'a kɛ ala ni ala kɛra kama aw ka hinɛ mali la sa cɛ prince bɛ min fɔ ka fara aw ye jɔyɔrɔ bɛɛ kɛ ka ban aw ye wari bɛɛ suɲɛ ka ban a bɛɛ b'aw bolo c'est non c'est n'i ye ko in kɔrɔta k'a lajɛ n'a tɛ dɔn o ye kuma bɛɛ fɔ bamanankan na n ye tugu ka tubabukan passe ka tila ka bamanankan passe n'i y'a ye tubabukan na min fɔra ani bamanankan na min fɔra u ka jan ɲɔgɔn na kelen tɛ o mais min don c'est que c'est pour cela min bɛ fɔ tuma dɔ k'a lase maliyɛnw ma o bɛ mɔgɔ hakilina suɲɛ mais kuma bɛ fɛn kelen de kan yɛrɛ in kɛra fɛn kelen de kan élection bɛ se ka organiser cogo jumɛn le 27 février anw bɛ fanga ta cogo di kuma b'o dɔrɔn de kan et l'organe unique parce que ko fɛn o fɛn bɛ kɛ a kɔnɔna na o tɛ jɛ o tɛ jɛ ni concertation ye o tɛ jɛ ni organe unique ye o tɛ jɛ ni fɛn wɛrɛ ye
mais olu ta wari b'an bolo bi anw sera ka jamana nafolo sɔrɔ o ye système min dilan depuis Bube ka waati la o ye système dilan depuis Musa Maraba kɔnɔ o ye système dilan ka taa donc o baara kɛcogo la élection ko la depuis Modibo b'a kɔnɔna na a fɔ cogo min na ka taa donc premier ministre Modibo Sidibé ayi Modibo kelen kɛ Modibo Jara Modibo Jara o b'a système kɔnɔ depuis o waati min kɛra o kɛra ka bɛnbɛn min kɛ administration territoriale la ka système min don suɲɛni bɛ se ka kɛ min na si les conditions si la situation continue comme ça il y aura pas de deuxième tour o hakilina min bɛ yen élection dilanlen don système min kɔnɔ avec la cour constitutionnelle avec le ministère de l'administration territoriale avec la DG et la CENI c'est que ni élection kɛra nin waati kɔnɔ olu bɛ nafa la il y a été ces anciens dignitaires qui ont mis le pays à terre, qui ont humilié le pays, qui nous ont vilipendés, qui ont jeté notre honneur devant des chiens, on les fera la nyonkan, qu'a fait qu'on va les défendre. Allahu Akbar. Allah, Mali. Compte aujourd'hui, c'est pour ça que politique a été dambé à des aujourd'hui, jamana de position mi kono hakilina be tala cogo bi an be se ka bɔ de kɔnɔna na cogo de jamana ka sigi o tɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ dɛ kan ka taa élection na j'ai dit kɛlɛ tɛ élection tali ko bɔ il nous faut des très bonnes élections organisées parce que Mali crise ou crise daminɛna élection crise ba mais n'an ka fara ɲɔgɔn kan ka kalo 3 6 mois fara ɲɔgɔn kan maa m'a fɔ k'a ka fara kan fɔlɔ dɛ baaraw ka kɛ an bɛɛ ka évolution ka an ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a jateminɛna k'a fɔ ko élection bɛ se ka organiser en février y a pas de problème dɔw taara ka taa dɔn ko Serifu voir ka taa dɔn fɔ ɲɔgɔn k'a fɔ ka taa ko Choguel bɛ fɛ ka dɔn fara kan mais ko Serifu y'a fɔ ko ka san 2 fara kan ko ten ko k'a fara kan mais ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ faso in fɛ quoi o de élection ta kɛ nin tɛ dɛlɛ élection ɲuman an ka problème ye mun ye il faut que droit ka kɛ n ka taa sariya ka kɛ mais n bɛ profiter o la mais anw tɛ mɔgɔ soutenir nkalon kan dɛ nkalon abada fo ka diɲɛ wuli parce que fɛn dɔ bɛ kɛra Mali kɔnɔ bi il faut que n da ka sara n ka parenthèse da ye bandaw ka position bɛ position min na bi k'a minɛ ka don bɛrɛbɛrɛ la le général Doucouré parce que ale ma fɛn wɛrɛ kɛ parce que a nommé na k'a kɛra ministre de la défense ye Sogoba ko parce que il est aide de camp du président de la République k'a ta ka taa don bɛrɛ la k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka don a kan mɔgɔ tɛ se ka bɔ a kan Hasimi doit comprendre que c'est une violation de la loi et que n'a ma attention kɛ a yɛrɛ de kɛ yeko fila ye a ko la parce que min don i tɛ se ka na ni maaw ye k'o kɛ fanga ye k'o janfa ko ala bɛ ka taa dɔn sira di mais ni sariya kɛra n'o ye tiɲɛni kɛ a y'o bila justice ka bolo ka banna mais o tɛ se k'a fɔ ko ka papier signer ko ka bɔ ko ni fɛn y'o sɔrɔ n'aw ye mɔgɔ bila ka t'o faga o tuma lakalakatɔw don olu ye armée kɛ k'a sɔrɔ aw ye denmisɛnnin ye o y'a sɔrɔ olu bɛ ko dɔn ka tɛmɛ aw kan e tun bɛ taa nɔfɛ ministère de la défense la e y'a woloden ye Sogoba i b'a dɔn i bɛ Doucouré dɔn c'est l'un des meilleurs aujourd'hui général a bɔra armée de l'air la min kɛ bɛɛ y'a ɲɛ il est issu d'une famille a fa ma kɛ ka taa so a fa ye ka taa dɔn ko général de aujourd'hui parce que ko a kɛra ministre de la défense ye aw tɛ se k'o bila ka don kaso la et nous dénonçons de façon ferme. Et nous demandons aux droits d'homme, et nous demandons à la communauté malienne, à la communauté internationale, à la communauté malienne, Mimbi Kela, ce n'est pas du droit, Pinkanido. Et au cas, Mouron Moubla, au cas Tokaso, au cas Mouron Bla, Mouron Lide. D'où que le Somo Befekaye, Somo Yomo le faux français, Kafanga d'où que tous les mots. Oyo Moudeke, d'où que la générale. Ayo Moudeke, Sogobala. Avec Moukera Bandaoula. Laissez les gens tranquilles. Parce qu'il y aurait un coup d'état en violant l'ensemble des textes. N'a fait Jamana Kabo Kelia Kondona, en cas Jamana Tassariana. Nous, mettez-les à la disposition de la justice. Et la justice fera le travail. Vous n'avez pas le droit
ni de près, ni de loin. Parce que comme Malfa Baobolo, nous refusons et nous n'allons pas accepter en tant que républicains. L'Union pour la sauvegarde de la République s'oppose de façon ferme et déterminée pour dire que nous ne sommes pas d'accord. Et que ça c'est la vision claire et nette. Parce que la Tikadani doit il va falloir parce que bien le droit c'est pour tout le monde. Vous n'avez pas le droit d'emprisonner des gens quand sont taxés et vous n'avez pas le droit d'arrêter les gens. Hassimi, il faut que ça soit clair et net pour vous en tant que président de la République et pour le grand frère Shogel Okalamaïga. Si nous ne le disons pas, l'histoire retiendra. Nous sommes pour la République. Nous ne sommes pas pour une république bananière. Nous ne sommes pas pour une république ou une académie au bac. Nous sommes dans une république. Notre parti n'a qu'à diviser, mais l'Union pour la sauvegarde de la République, nous battons pour les principes de la République. Donc, on est bien fou quand même à Canada. Bi ame mo kelen de tam se da la téléphone principe ko do kada an se ka bo ko. Talo mbala muso ni am se ka mo kelen dron soro.